Mifa production jabrani lajebako aw ni ɲankuma sɔgɔmada in na Mifa production cɛ don wulila ka don dugu kɔnɔ aw ka émission mandi n'a bɛ fɔ ma ko micro trottoir a tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ aw denmuso ani aw balimamuso n'o ye Labati Dumbuya sɔgɔmada in na thème ye jumɛn ye jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement kan yala ani kɛli ka kan wa an bɛ don dugu kɔnɔ ka jamanadenw ɲininka u ka hakilina na an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ani ɲankuma ne balimakɛ. Ça va yakina. Tɔgɔ duman jamu duman. Abdoulaye Kulubali. Abdoulaye Kulubali sɔgɔmada in na Mifa production mɔgɔw wulila ka se aw ma ka ɲininkali k'a la jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement jama kan yala o ni kɛli ka kan wa e yɛrɛ ka hakilina ye fɛn jumɛn? Ne balimamuso i ni ce i ni baraji i ka ɲininkali diyara n ye. Ne ka kuma tɛ k'a fɔ ko dɔ kan ka fara jama kan ou bien dɔ man ka fara jama kan ne ka kuma t'o ye quoi. Ne ka kuma ye dɔrɔn minnu n'a ka kan n'u bɛ se ka baara kɛ olu ka don CNT la sinon an bɛ don min ko bi jamana ka gɛlɛn n'i y'a fɔ ko ka mɔgɔ wɛrɛ ta k'o fara ninnu kan k'a sɔrɔ peut-être i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu t'u ka baara kɛ ka dɔ fara jama kan an mago tɛ jama caya la quoi an mago bɛ qualité de la mɔgɔ minnu b'a dɔn k'olu bila la u bɛ se ka baara ɲuman kɛ cogo min na quoi voilà o ye ne ka hakilina ye quoi. Ça va ne balimamuso. Tɔgɔ duman jamu duman. Dirisa Tarawele. Dirisa Tarawele sɔgɔmada in na Mifa production mɔgɔw wulila ka s'aw ma ka ɲininkali k'aw la jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement kan yala ani kɛli ka kan wa e ka hakilina ye fɛn jumɛn ye? Basi t'a la ne balimamuso ka ɲininkali diyara n ye kojugu. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka dɔ fara CNT jama kan ani gouvernement jama kan mun de kama waati in na jamana kɔnɔ bon dɔ fara jama kan basi tɛ dɔ bɔ jama la basi tɛ an mako bɛ mɔgɔ minnu la jamana kɔnɔ bi mɔgɔ minnu bɛ se ka jamana dilan ni hakilina ɲuman ye mun bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ an mako bɛ olu kɔni na jama cɛya tɛ jama dɔgɔya tɛ mais ka taa jamanagolow cɛ ka fara jamana kɔnɔna baara kɔnɔna kan k'u bɛ fɛ ka baara kɛ vraiment tiɲɛna o tɛ an fɛ ko baya an bɛ don min na ko bi jamana filɛ a bɛ dingɛ kɔnɔ bi an b'a fɛ ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ baara kɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ baara fana tɛ kɛ an jamanadenw an fana bɛ wuli ka jɔ mɔgɔ kelen kungo tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana dilan de k'a jɔ jamana ɲan ta ye an mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an tɔgɔ de bɛ fɔ jamana na donc an tɛ jamana golo ne fɛ a kɛra mɔgɔ kelen a kɛra mɔgɔ fila mun bɛ se ka jamana dilan dɔrɔn an mako b'o mɔgɔw de la jamana kɔnɔ. Ok kuma ɲana merci. An tile ne fa. Nba an tile. Tɔgɔ duman jamu duman. Adama Mariko. Adama Mariko sɔgɔmada in na Mifa production mɔgɔw wulila ka se aw ma ka ɲininkali k'aw la yala jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement kan yala ani kɛli ka kan wa e yɛrɛ ka hakilina ye fɛn jumɛn o kan? Bon bisimila ka ɲininkali diyara n ye bɛɛ ni i ka faamuya don faamuya min bɛ ne na kɔni gouvernement an ka danaya b'u kan parce que kabi baara daminɛna kab'an duguru kɔ n'an y'an kan d'u ma ka layidu d'u ma nk'an b'a kɔ an dalen don a la an b'o kɛ an tɛna n'u jaabi an t'u kɔ bila madama u bɛ sira kan madama u tilennen don nka an bɛ min fɔ u ye n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka faamuyali walima u yɛrɛ ka yeta de y'a ye k'a fɔ fo nin ka kɛ a b'u dɛmɛ u ka baara la a bɛ baara ɲɛ u bolo u k'a kɛ nka n'a y'a sɔrɔ ko pression de don ka pression k'u kan pour que a ka kɛ anw d'o la dɛ parce que anw hakilila tɛ fɛn ka fara groupe yɛrɛ ka baara la parce que baara min bɛ ka groupe kɛ groupe min b'a la ka baara kɛ anw fɛ baara ɲɛnen don olu bolo olu bɛnnen don kelen ka faso jɔ b'olu ma mais u bɛna mɔgɔ minnu filtrer ka don a kɔnɔ est-ce que olu fana bɛna na ɲɛni kama ten wa walima u tɛna na ɲɛni kama bon olu mana don cɛ la baara bɛ falen baara dun mana falen anw ye layidukan min d'u ma an b'a kɔ n'an y'o kɔ bila an ye java kɛ bon nin de ye gɛlɛya ye baara la bon donc fo k'u hakili to a la k'a dɔn k'a fɔ baara in kun ka ɲi tan olu ma dɛsɛ baara la walima n'a y'a sɔrɔ fo ni dɛsɛ bɛ yen nɔ u bɛ se k'a kɛ parce que toujours an ka danaya kɔni b'u kan k'a fɔ hakili min n'u sera ka s'o ma bi ka se n'a ye nin yɔrɔ ma
tant que o hakili kelen bɛ ɲɛni bɛ yen nka n'a y'a sɔrɔ pression de don u ka jɛ a kɔ u kana kɛ groupe min bɛ baara la u ka tɛmɛ n'a ye baara a n'a waati de don n'a olu ta bila kuma sera fasojɔ tɛ ban o minnu b'a fɛ ko an b'a kɛ a bɛ don olu bolo an bɛ sɔrɔ k'a ye mais n'a en même temps n'a donna olu bolo u y'a kɛ ka ɲɛ i b'a fɔ olu ta an b'u soutenir n'u m'a kɛ ka ɲɛ an b'o fana kɛlɛ kɛ mais an tɛ se ka olu bila an ɲɛ ka danaya da u ka a fɔ an b'a kɔ ka layidu d'u ma o engagé ka tila k'a fɔ an b'u kɔ bila mɔgɔ wɛrɛw sababuya la nin fana ye a damana kɔlɔlɔ ye bon donc an bɛ min fɔ u ye ko u k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ maliyɛn fanba ma hakilima caman b'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ girin-girin na a ye dayɛlɛ a caman bɛ sokɔnɔ ka kɔrɔ ko u ma kɛ ɲumankɛla ye de wa hali bi u bɛ girin-girin min nɔfɛ a bɛɛ kun ye taɲini de ye a tila bɛɛ ta y'o ne tɛ jamanajɔ kuma tɛ tɛmɛ o et puis jamanajɔ tɛ tile kelen ko ye o waati bɛ ban o transition waati bɛ ban hali n'a kɛra san 10 a bɛ ban mais an kɔni bɛ taabolo min kan hakili sigilen don n'o ye wa o ka d'an ye o ka ɲi an bɛ min fɔ an ka faamuya la o ye nin ye an bɛ a fo a ka baara la n'a ka timinandiya la jamana ko de don an bɛ jamana de kɔ an ti maa kɔ dɛ anw bɛ jamana de kɔ an ti maa kɔ nka maa maa bɛ sira kan fasodenya la an bɛ dugawu kɛ an n'o bɛɛ lajɛlen ala ka baara ɲɛ an n'o bɛɛ lajɛlen ka sira nɔgɔya an n'o bɛɛ lajɛlen nka fɛn o fɛn hami ye tiɲɛni ye walima ka laɲini wɛrɛ de ye walima ka baaraw ye yɛrɛ ɲini de ye walima yɛrɛ kama de ye anw da t'o ye anw da ye jamana kama ye an bɛ dugawu kɛ jamana an bɛ dugawu kɛ fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka tila ka a jira jamanaden juguw la k'a fɔ ko nin waati min filɛ nin ye maliyɛn sɛgɛnna maliyɛn ɲana bɔli min filɛ nin ye minnu b'an kunna olu yɛrɛ ka kɛtɛ ko ala ka kɛ don wa an bɛ min f'u ye n'u b'u tile u k'u tile n'u bɛ faso in kanu u ka faso in kanu n'an bɛ jɛ ka faso in bɔ an ka jɛ k'a bɔ ni min d'o la ala bɛ yen dɛ ala ɲɛ b'u la dɛ senkɔrɔma cɛ n'u k'u b'a kɛ walahi ala b'u senkɔrɔma cɛ an kalilen don a kan wa an b'a dugawu kɛ su ni tile wa k'u sigi u k'a lajɛ k'u nana na cogo min na fo ka n'an se bi ma ni maa hakilima y'a ye i b'a dɔn ala ka dɛmɛ don ne ta ɲɛ t'an yɛrɛ bolo dɛ wa ni fɛn o fɛn k'i bɛ tiɲɛni kɛ ala k'a firi da la kira k'a firi da la an b'o de fɔ ala k'a ni sababa bɛɛ ne fa kuma ɲana merci adama mariko ka bɔ Grand Tigibugu ne ne hakilila ye professeur d'arabe ne balimakɛ ni ɲankuma an ɲankuma a yɛrɛ dun baasi t'an na tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Falilu Mariko Falilu Mariko sɔgɔmada in na Mifa production cɛdon wulila ka saw ma ka ɲininkali k'aw la jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement kan yala e yɛrɛ ka hakilina ye mun ye ko kan bon alhamdulillah an b'a la fo an b'a la tanu mun fɔ ka fara kan o ye u b'u jo kan parce que olu de u k'an sago kan ye u fɔlɔla ka daminɛ cogoya min na o jama hakɛ u y'o ta ka baara kɛ n'o ye i b'a sɔrɔ o baara sera yɔrɔ min na o sera danw na donc u b'a fɛ ka dɔ fara jama kan walasa ka sen baara sanfɛ an hakili tɛ mun na donc an b'a la deli halisa ala ka dɔ fara jama in kan jama in u ka se ka an sago kan ye u b'u ka dɔ fara jama min kan jama a ka kɛ jama ladirima ye u kana kɛ jama fu ye u kana kɛ mɔgɔ fu ye u kana kɛ mɔgɔ lankolon ye an b'o de ɲini u fɛ n'u dɔ fara jama in kan u k'a kɛ jama kilen de i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ cogoya min na o de ka d'an ye an b'a dɔn u tɛna an janfa parce que u ma deli k'an janfa u y'an dɛmɛ k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ alhamdulillah bi an sira ɲuman ta an bɛ sira ɲuman kan donc an b'o f'u ɲɛna an b'u fɔ k'u barikada o la u ni ce u ni baraji o la ne kɔni y'o de faamuya ko la d'accord kuma ɲana merci ne balimamuso i ni ɲankuma muso yɛrɛ tilenna tɔgɔ duman jamu duman Fanta Diallo Fanta Diallo sɔgɔmada in na Mifa production mɔgɔw wulila ka saw ma ka ɲininkali k'aw la jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement kan yala ani kɛli ka kan wa e yɛrɛ ka hakilina ye fɛn jumɛn ye n'a kan ka kɛ olu de b'a dɔn b'u ka baara kɛ cogo min na basima t'a la u k'a kɛ n'u ka hakilina ye o de ka ɲi jamana ko la n'a fɔra bɛɛ k'i hakilina ta fɔ u bɛ ɲuman ta u bɛ juguman ta u yɛrɛ b'a dɔn min ka ɲi jamana ma u bɛ baara kɛ n'o de o ye ne hakilina ye ne balimakɛ ni ɲankuma n ba ni ɲankuma tɔgɔ duman jamu duman moi c'est Mohamed Damele sɔgɔmada in na Mifa production cɛdon wulila ka saw ma ka ɲininkali k'aw la jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara CNT jama ani gouvernement kan yala ani kɛli ka kan wa e yɛrɛ ka hakilina ye fɛn jumɛn o kan bon ne yɛrɛ kɔni bolo basi foyi t'a la parce que fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛna ni bɛn ni keleya ye jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi
a kelen ne yɛrɛ bolo foyi t'a la voilà parce que mulu bɛ mankan na nin politicien de don dɔ dɔ yɔrɔ ka di u fana ma muso ka dundɔ sɔrɔ yɔrɔ min ka dun n'o kɛra sisan an bɛ lafiya o sinon anw de wulila ka M5 kɛlɛ ni fɛn bɛɛ kɛ a man d'an ye dɛ mais an b'a dɔn n'u sen ma don a la jamana tɛ lafiya quoi donc a mɔgɔ damadɔni ka ta ka don a kɔnɔ ça fait rien a tɛ foyi kɛ o ye ne hakilina ye n'Ala sɔnna. Mifa production jabarani lajɛ bagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka jamanadenw ka hakilinata bɛɛ lajɛlen mɛn aw yɛrɛ ka hakilina mun ye a y'olu bila commentaire la a kana ɲina fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ